Bamako ana lamini cɛ faramuso ka denmisɛn ni mabakɔrɔ Bakari Tarawele an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Bɛɛ lajɛlen ka. Nin ye kunnafoni balan waati selen. Nɛgɛ kaɲa 11 sanga 30 n'o dafara. Bakari Tarawele an bɛ wuli joona joona ni k'an nakun sɛgɛrɛ n'o de ye sɛbɛnfura minnu bɔlen bɛ sɛbɛnnikɛlaw fɛ ni k'a la woloma Bakari a la kumabaw minnu bɛ jamanadenw nin kan ni k'an sɔnni sigi o kan. Baara in tigɛ masaba baara kɔ bi sɔgɔmaden na nɛgɛ kɛrɛfɛjuru bɛ Jibi Jakite bolo ne an tɛnkulen don ɲɔgɔn la Bakari Tarawele min ye radio minnu b'u ka fiɲɛ tulukala minnu ka bila na an b'u bɛɛ lajɛlen fɔ k'u waleɲuman dɔn maa minnu b'an kanu maa minnu ka majɔnw bɛ bila an ka kumaso in kan Bakari Tarawele an b'u bɛɛ lajɛlen fɔ ko Ala ka kanu to Ala ka sugu kɛ taman minnu ye ŋaniya siri n'u ma wuli ka na fɔlɔ ko Ala k'u sen nabila Ala ka garisɛgɛ ɲuman d'u ma nin y'an donkan ye. Bɔjabate an b'a fɔ Jibi ye a ka fiɲɛ bɔ an sɛbɛn. O bɛ bɛn. Bɔjabate naamu ne ko bala cogo bɛ di. Bakari Tarawele ne bɛ n tigɛ don joona joona le héron sɛbɛnnikɛla n'o ye la rédaction ye Bakari Tarawele a ko Sénégalikaw ka masakɛ n'o ye son excellence Macky Sall Bakari Tarawele kunu a tun bɛ an ka jamana in kɔnɔ heure damadɔ baara sɛbɛnnikɛla ko a ko Mali jamanakuntigi n'o ye transition ɲɛmaa ye colonel Assimi Goïta kabini ale ye fanga ntaraki ka bɔ Bandaw bolo Bakari Tarawele san 1 tɛmɛnen kɔ a sen ma sun Mali kɔnɔ o kuma kunu a nana ni birifini min ye o de ye Union africaine o ɲɛmaaba sɛbɛnnikɛla ko a ko Sénégal ni Mali an ye sigiɲɔgɔn jamana ye min ye ka kɔn indépendance ɲɛ fédération an tun b'o la nansaraw kɔni nana an fara ka bɔ ɲɔgɔn na a ko Mali ni Sénégali an ye ko caman boloda ɲɔgɔn fɛ an ka hakilinaw ye kelen ye taabolow ye kelen ye kunkilennaw ye kelen ye a ko Sénégali masakɛ Macky Sall a ka kunu nali Bakari Tarawele a bɛ bila minɛn caman kɔnɔ min ye Union africaine o de ɲɛmaya bɛ ale bolo farafinna bɛɛ lajɛlen ɲɛmaaba Mali ni Sénégal cɛ min ye sira kɔrɔ min bɛ Bakari Tarawele a nana sabu sira in a bɛ komi a tun bɛ fɛ ka datugu a nana bɛɛ lajɛlen dayɛlɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko embargo min kun dasilen bɛ an ka jamana kun n'o bɛnna min ye kalo 6 bɔɲɔnko ma a ko Sénégalikaw ka masakɛ ale da tun b'a la a sen b'a la a ka hakilinaw tun b'a kɛnɛ kɔnɔna la ni ka diyagoya datuguli k'o ta ka Mali sɛgɛrɛ Macky Sall a ka don an ka jamana in kɔnɔ Bakari Tarawele a bɛ bila minɛn caman kɔnɔ min ye yafa ɲini a bɛ bila o minɛn kɔnɔ ka taa bila sira ɲɔgɔn taama min bɛ jagoko sira fɛ Mali ni Sénégal ni ɲɔgɔn cɛ min ye sira k'a dayɛlɛ k'a walankata anw nin yɔrɔ ye min ye an ka sɔrɔta ye min ye o tuma min ye malidenw bɛ se ka lafiya sira jumɛn kɔnɔ Macky ale min ye Sénégal jamanakuntigi ye a nan'o sira dayɛlɛ a ko Mali kɔni Bakari Tarawele ale ka jamana bilalen bɛ an ye min ye ale ka kwajida kabini kunu fo bi an sago bɛ ko la hakilina ye ko ye an ka taa bila fɔ ale ka kwaji cɛmancɛ la a kɛmɛ k'o sira dayɛlɛ an ye an t'a fɛ tugun a banna y'a ye dɛ an b'a fɛ an t'a fɛ o fɔ chauffeur ye an t'a fɛ an b'a fɛ Bakari Tarawele sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye Mali ale bɛ taa fɛn mun ta Sénégal kɔnɔ a dagosi ka bɔ a ko kɔnɔwarikaw ka gɛlɛya nalen Bakari Tarawele Mali kɔni y'a ɲɛsin Sénégal kwajida ma k'a sababu kɛ nafasɔrɔ sira caman ye o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen min ye sɔrɔsiw kodibarikaw ka sɔrɔsi maa 49 min b'an bolo a y'i da don ko la a ko ale ɲɛ bɛ nin ko in na cogo min na a ko nin ko in tɛna balanko ye a ko fɔkabɛn mun bɛ ka kɛ ani ɲɔgɔn cɛ a b'a dɔn k'a fɔ ko fɔkabɛn a bɛna jɔsen ɲuman sɔrɔ a ko Mali tɛ gɛlɛya jamana ye Kodiwari tɛ gɛlɛya jamana ye ni Alalatigɛ de nana ni ɲɔgɔn cɛ a ko hali bi nin ko in ale kɔni bɛ dugawu kɛ Ala ka jisuma kɛ nin ko in kan nka n'a ma fɔ Ivoiriyɛnw ka vidéo maniw ye u ka dasogo fɔ dabila u bɛ maa 49 u b'u kungo gɛlɛya maa tɛ se k'o dabila bilen o farala diɲɛ kɛwalew kan an ka taa olu ta b'a la cogo min na i fana taw b'a la ten koyi n'u kumana da an b'u jaabi kɛ maa bɛ pan ko kunna ni ka maaya kɛ siga t'o la Bakari Tarawele sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye Macky Sall ye a y'a jira k'a fɔ ni maa 49 Mali kɔnɔ o tuma ko don n'a nataw don ko tile damadɔ ko don o tuma k'u bɛn'u yɛrɛ sɔrɔ ka t'u ka jamana kɔnɔ ale kɔni b'a da ɲuman don a la farafinna bɛɛ lajɛlen ɲɛmaaya de b'ale bolo hɛlɛ ni sigiɲɔgɔn mun b'a ni ɲɔgɔn cɛ baarakɛɲɔgɔn mun b'a ni ɲɔgɔn cɛ kɔrɔlen ko mun b'a ni ɲɔgɔn cɛ o tuma k'a b'a ɲini
an kelen kelen bɛɛ lajɛlen fɛ Ala kana gɛlɛya don nin ko in na an kana sama fo ka dama tɛmɛ an ka lajɛ dɔ ka dɔ bila dɔ wɛrɛ ka dɔ bila sɛbɛnnikɛla ko a ko Fɔri Yasin bɛ n'ale Togo jamanakuntigi ye ale min bɛ ka nin baara in nun don n'o de ye fɔ ka bɛn ye Bɔkari a y'o fɛnɛ fo k'o waleɲuman dɔn o bɛ ka baara o baara kɛ k'a tulo b'a la a ɲɛ b'a la o tuma k'a b'a dɔn k'a fɔ k'a ka baara bɛ nɔbɔ Maki ko a ko filani teriya mun bɛ Senegal ni Mali ni ɲɔgɔn cɛ abada an bɛ se ka dimi ɲɔgɔn kɔrɔ nka an tɛna funu ɲɔgɔn na pepewu ye a ko a n'a ma ka nafolo de makara a ju don kɛ i ye kɛlɛ o kɛlɛ misi kunkɔrɔ ko la ta dugukolo nɔfɛ ko don parce que an ka doyen chef n'a ka jamana kɔnɔ a ju don dɛ a ɲɛ b'a la a ka nan de b'a la la kibaru Gorgui tɛ wariko tulonkɛ la Bɔkari Tarawele sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye Macky Sall a ka nali la an ka jamana in kɔnɔ a diyara an ka jamanakuntigi ye n'o ye colonel Asimi Goïta a taara kunbɛn pankuru jigin la ka taa n'a ye masakɛbulon la u ye ɲɔgɔn ye u y'u fɛla ko caman fɔ ɲɔgɔn fɛ min ye Macky a y'a yira k'a fɔ hali bi Mali bɛ taabolo min kan ko taabolo ɲuman don o tuma b'a ɲini diɲɛ seligiranni bɛɛ lajɛlen fɛ u ka Mali dɛmɛ o tuma min y'an ka sariya sunba kura ye n'o ye Mali ale ka latigɛ kura ye o tuma ko taabolo o tuma k'ale y'a ye cogo min na k'a tasira ka ɲi fo k'a dama tɛmɛ Mali bɛna kalafili kura minnu labɛn ko nin bɛɛ lajɛlen tɛnkunnen b'o de la n'o baara kɛra ka ɲa n'o hakilinaw farala ɲɔgɔn kan ko kalafili bɛ ja a ko min ye diɲɛ seligiranni maaw ye o tuma k'u ka transition in dɛmɛ ale yɛrɛ Macky a tɛna to kɔ nin ko in na a ka ɲi ka ko kɛ Mali dɛmɛni la diinɛ n'a ŋaniya la o tuma k'ale bɔlen kɔfɛ an ka jamana in kɔnɔ k'o tɛna balan ko ye min ye an ka jamanakuntigi ye a y'a fana ni zamɛ duman ye zamɛ duman zamɛ sɛma kɔni Mali farafin sɛ a y'a fana n'o de ye m'o f'i ye dɛ n ko Mali farafin sɛ sɛ bɛ sɛ bɛ Mali farafin sɛ dɛ o de ye sɛ yɛrɛ yɛrɛ ye sɛ kɔlima n'i y'a sama ten k'i dafa subahanallahi kana n ka mura juguya mura ni mɛnna kana n ka mura juguya i kana na sɔgɔsɔgɔ kunnafoni filɛ nin ye an ye min fɔ le hɛrɛw kɔnɔ a ka bi bɔlen don Bɔkari le hɛrɛw Bɔjɛba t'an b'u fo hali n tɛgɛ don ni sɛbɛn b'u fɔ sɛbɛn min k'a ma ko nouvelle horizon nouvelle horizon maa min ka fasiri ye nin o ye Mahamadu o ye Mamani Ture nin y'a ka fasiri ye a ko cogo di Mamani ko min ye opération Barkhane ye n'o ye force Barkhane ye ko o m'u ka koso ni kasa tɔ bɛɛ lajɛlen cɛ kunun ko ntɛnɛn wa n'i y'a ta k'a lajɛ u n'a fɔra dama kana bugɔ sisan la san kɔnɔntɔn bɔɲɔgɔn u na don n'a sɔrɔla a kun kɛn bɛ jigisigi ni basigi ye ni nisɔndiya ye maliden kelenna bɛɛ lajɛlen ma ko bibi na min ye force Barkhane ye o kɔni u taalen k'a jan bɛ bɛɛ lajɛlen ye wa min ye Gawokaw ye Gawo sigibaw ko olu fana kuma ultimatum di u ma wa ka délai laban di waasa sɔrɔdasi minnu n'olu bɛ Faransi to ala yan u ka taa ka bɔ an ka dugukolo kan nka n'i ye kɔrɔfɔ in ta k'a lajɛ min ye Faransi sɔrɔdasiw ye u ka na anw ka jamana kɔnɔ ka bɛn janvier kalo dɔ ma san 2013 min n'a to a kun d'an bɛ ko opération ko Servali min senfɛ min a waatinin na Jɔnkunda ale de kun y'an ka cɛmancɛ fanga ɲɛmaa ye ale ye wele bila François Hollande ma a ka dɛmɛ ta ka se anw ka jamana ma bawo a waatinin na min ye Gawo ye ka taa se Tɔnbukutu ma nin bɛɛ lajɛlen kun minɛn bɛ Bamanjiw fɛ nin Bamanji ninnu u kun d'an bɛ faaba kan kɔrɔfɔw ni kunnafoni minnu sɔrɔ la wa min ye Faransi ye a kɔni nana min ye mugu k'i to sana ka mugu yeri nin Bamanjilaka ninnu kan a y'o baara kɛ a kɔni a kɛla nisɔndiya ye maliden kelenna bɛɛ lajɛlen ma ko dɔw ma François Hollande yɛrɛ to a da wa nisɔndiya bonya kojugu nka bibi in na min ye François Hollande ye maa t'a fɛ k'a to a mɛn Faransi yɛrɛ mun bɛ maliyɛn si t'a fɛ ka Faransi to a mɛn tuguni wa n'i ye kɔrɔfɔ in lajɛ san kɔnɔntɔn bɔɲɔgɔnko force Servali opération Servali o yɛlɛmana ni ka kɛ force Barkhane ye nka k'a minɛ o don fo bi min ye i n'a fɔ n da tula a la cogo min na min ye Tɔnbukutu ye ka taa se Gawo ma Kidali min ye hali Mopti yɛrɛ ye Mali cɛmancɛ bolo fɛ nin bɛɛ lajɛlen kɔni kɛra Bamanjilakaw ka wulikajɔ yɔrɔ ye min kɔni Faransi n'a ka nin mobili dakabana ninnu nin marafa jugu ninnu u kɔni ma se ka foyi de ta ni ka bɔ a la wa n'i ye a lajɛ n'a sɔrɔla nali kɔni kun kɛla nisɔndiya ye min ye Bamanjiya walew ye o kɔni b'a la ka yakubaya ka b'u nadon fo ka na s'u taali ma wa n'i ye kɔrɔfɔ in lajɛ min ye anw ka jamana marabaaw ye cɛmancɛ fanga ɲɛmaaw colonel Asimi Goïta ka taa se an ka cɛmancɛ fanga fangabulon ɲɛmaa ma Dr Choguel Kokala Mayiga nin n'a ka ministre nin bɛɛ lajɛlen kɔni y'a jira sa k'a fɔ min ye force Barkhane o ka taa ka bɔ an ka jamana kɔnɔ bon ni nin kɔrɔfɔ kɔni
wala ka bin ye ba ɲɛba ye ale fana kan ka taa fa dɔn n'o ye MINUSMA ye MINUSMA olu fana da fɔra dama kana bugɔ sisan la u ma foyi papa ka bɔ foyi la min ye bingali walew ye o b'a la ka caya wa min ye hakilinajigi a waatinin na n'i y'a ta k'a lajɛ min ye Musa Mara ye ale kun ye premier ministre ye a waatinin na ka bɛnbɛn kalo dɔ tile 17 ma san 2014 a ye taama dɔ kɛ ni ka taa Kidali i b'a ye k'a fɔ o Kidali ta o taara wolo faali da kelen na bawo min ye anw ka forces armées maliennes ye faama maa 56 olu ni tola Musa Mara ka taama na o tɛmɛlen kɔfɛ min ye maa 83 ye olu banana fo k'u bana cogo juguya ɲininkali de b'a la ka kɛ ko yalima nin taama min Tɔnbukutu baalen kɔ ka taa se Gao ma nin bɛɛ lajɛlen Faransi sɔrɔdasilakaw ni anw ka sɔrɔdasiw olu kɔni ye nin baara kɛ ɲɔgɔn fɛ nka min ye Kidali doli ye dɛ k'o ma taa karangada wuli ka jɔ anw ka sɔrɔdasiw ɲɛ ye wa ko aw kana tɛmɛ yan kan dɛ nin ye aw fa dugukolo ye ko nka anw de bɛ fɛ aw tɛ tɛmɛ yan kan o kɔni kabi o don i b'a ye k'a fɔ Bisi Basa ani hakili fila o donna anw ka jamana marabaaw la ka ɲɛsin Faransi faamaw ma bawo n'i y'a lajɛ k'u ye nin hakilina in ni taabolo in ta ka da kun jumɛn kan ɲininkali bɔ bɛ ka kɛ wa n'i ye kɔrɔfɔ in lajɛ fɛn min laɲini bɛ fɛn min nɔfɛ dɛ san 9 Faransi sɔrɔdasiw bɛ anw ka jamana kɔnɔ foyi ma se ka dilan bamanciya walew ma ban bingani walew b'a la ka yakubaya don n'a dugujɛ hali n'a ma ɲɛ k'a fɔ u y'u ka koso ni kaso fara ɲɔgɔn kan ka taa Niger jamana kɔnɔna na ko yalima anw ka jamana ɲɛmaaw u man ka sunɔgɔtugu ɲɛ fila datugulen koyi u ɲɛ de corolen kan ka to ten sa anw ni Niger dancɛ a ka lajɛ maa jugu mana bɔ fan o fan fɛ maa finman fara jɛman kan k'a bɛɛ lajɛlen nin kɛnɛ karaba bawo Faransi n'i y'a kɛlɛli daminɛ i man ka saliya Faransi tubabu kɛlɛ maa n'i ye tubabu kɛlɛli daminɛ n'i saliyala i t'a bɛ k'a ɲagama ye nin ye kun ye sɛbɛn min n'a y'a sama ka bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔna na Mahamani Touré a ka fasiri don Bɔkɔ Tarawele hali bi bɛ ko min na o ma ban siga t'o la ne bɛ n tigɛ don min ye journal ye an na tila k'a tɔgɔ lajɛ Bɔkɔ Tarawele a ko hali bi an ka to lakana ko kan an ka jamana in kɔnɔ direction générale de la gendarmerie nationale Bɔkɔ Tarawele directeur général n'o ye général Samu Mɛnkɔrɔ Jakite Bɔkɔ Tarawele a n'a ka cɛdenw k'u kɔni u bɛ baara la fo fini bɔ fo nɛrɛ bɔ Bɔkɔ Tarawele min ye jamana lakanani ko ye sabu jamana marabaaw an bɛ don min na ko bi olu de kɛmɛ ka danaya ta ka da journaliste Samu Mɛnkɔrɔ Jakite kan ale min ye Mali gendarmerie ɲɛmaaba ye min ye général Samu Mɛnkɔrɔ Jakite Bɔkɔ Tarawele ale fana kelen y'a jira k'a fɔ a ko maa kelen tɛ baara kɛ maa kelen ka hakilina a tɛ jamana jɔ Bɔkɔ Tarawele a kɛmɛ ka danaya ta ka da cɛ dumanw caman kan a ko tile tɛ bɔ ka ben a ye danaya ta ka da cɛ minnu kan k'u tɛ nɔ dɔ bɔ an ka jamana in kɔnɔ a fɔra wo a ma fɔ wo Bɔkɔ Tarawele min ye bamanciya wale o de ɲɔ ɲalen bɛ an ka jamana in kɔnɔ Mali gendarmerie bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ wulikajɔ min b'u bolo bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ baara k'a kɛ ni tiɲɛ ye baara k'a kɛ ni jafarinya ye k'a kɛ ni dusukolo ye jamana kanu Bɔkɔ Tarawele o de baara ɲɔ ɲalen b'u bolo u tɛ kama u tɛ siga bamanci mana kɛ mɛnɛmɛnɛ wo kɔnɔ fan o fan kɔnɔ min ye ɲɛmaaba ka kuma a ye don a nɔfɛ a k'a sama ka bɔ n'a ye ka n'a di jamana ma sɛbɛnnikɛla ko Bɔkɔ Tarawele an bɛ don min na ko bi général Samu Mɛnkɔrɔ Jakite ale yɛrɛ de kɔni bɛ wuli waati bɛɛ lajɛlen kɔnɔ Bɔkɔ Tarawele jamanadenw ka danaya jamanadenw ka jigi jamanadenw mago bɛ fɛn mun na o de ye Mali kolosumali ye n'i y'a lajɛ finitigilakaw ka ca an ka jamana in kɔnɔ gendarmerie jɔyɔrɔ ye min ye o dogolen tɛ maa la ale ka cɛdenw danaya tan bɛ ka da maaw ma ka marabolo fɛn fɛn la u kana sunɔgɔ u kana jinkɔ Bɔkɔ Tarawele ka to munumunu salo la juguw mana kɛ yɔrɔ yɔrɔ la u k'u minɛ k'u dafara k'u kunci siga t'o la sɛbɛnnikɛla ko Bɔkɔ Tarawele an bɛ don min na ko bi min ye gendarmerie ale ɲɛmaaba a ka kumakanw bɛɛ lajɛlen kɛ bɛ kilisi ye baarakɛlaw bolo Bɔkɔ Tarawele u tɛ jinkɔ u tɛ ɲinɛ Bɔkɔ Tarawele min kɔni mɔmɔli u b'o de boloda n'o ye patrouille ye waati bɛɛ lajɛlen kɔnɔ duguba fara cogo da kan Bɔkɔ Tarawele tile tɛ bɔ ka bin k'u ma dɔ de salo a ko an bɛ don min na ko bi nɛgɛ kɛmɛ maa minnu bolo la ka t'u kɛ ka kasobon fa gendarmerie ɲɛma ale ka kumakan fɛ a ko a dagosi de ka bɔ kuncilita ban sɛbɛnnikɛla ko a ko min y'o sɛgɛsɛgɛli baaraw ye maa minnu bɛ ni danaya ta bɛ ka da u kan Bɔkɔ Tarawele olu kɔni fana b'u sɔn Bɔkɔ Tarawele o cɛba dɔ ye jɔn ye o de ye chef escadron Lassine Tamba Keyita belebele a bɛ baara la dɛ commandant groupement territorial de la gendarmerie de Bamako
Bon Traoré sɛbɛnnikɛla ko a ko jugu ka hakilina jugu minnu bɛ n'o ye tantataw ye n'o ye ka fitinɛ jugu ka wuli maaw la n'o ye ka jamana k'a ɲagami a ko gendarmerie kɛra sababu ye ni ka o maa jugu minnu minɛ ka bɔ jama cɛla Baba Traoré o de dagosi ka bon Bamakɔ dafɛ dugu min y'an ka marabolow ye gendarmerie u ye tɛgɛ ta ka da maa minnu kan ka marifa t'u kun ka mugu jugu t'u kun ka tiɲɛnikɛlaw t'u kun Baba Traoré ko de dagosi ka bon Mali kasobon si tɛ bi min falen tɛ dɛbɛdɛbɛ ala ni gendarmerie maaw ka wuli ka jɔ fɛ baara nɔ ye la dɛ sɛbɛnnikɛla ko Baba Traoré min ye janjo ye a kan ka fɔ général Samu Mɛnkɔrɔ Jakite ye min ye janjo ye a kan ka fɔ a ye wa Bugari ko a kan k'a dɔn k'a sababu kɛ mun ye a bɛ ka baara min kɛ an bɛ don min na ko bi ko sanjikɔrɔ wɔsi ko de ti dɔn n'o tɛ Mali bɛ dakun min na bi Baba Traoré gendarmerie bɛ ka wuli ka jɔ min kɛ ko jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ kan k'a dɔn sa gendarmerie bɛ ka baara min kɛ ka waleɲuman dɔn a ko waleɲuman dɔn bɛ nalen Baba Traoré min ye sɛbɛnnikɛlaw ye olu kɔni y'a yira k'a fɔ n'i ye min kɛ an ka jamana in kɔnɔ Baba Traoré olu ka kalimu ye olu ta ye min kɔni n'a sɛbɛnna a fɔlikɛlaw fana an ta y'an dabara ye Bugari an b'a lakale a lakale cogo ɲuman na maliden minnu bɛ n'u sigilen bɛ ka jaabiw makɔnɔ u ka se k'a dɔn tigitigi dan'a taara k'a da maa jumɛn kan maa jumɛn jɔyɔrɔ ye jumɛn ye maaw bɛ ka mun ni mun de kɛ jamanadenw mago bɛ jaabi jumɛn na ko Mali gendarmerie Baba Traoré ko o kuma ko médaille kan ka d'u ma u bɛ kɛrɛnkɛrɛnnen la directeur général Samu Mɛnkɔrɔ Jakite Baba Traoré sɛbɛnnikɛla ko a ko Bamakɔ a n'a dafɛ dugu Baba Traoré min kɔni Lansana Tamba Keyita ye chef escadron ale fana tɛ sunɔgɔ a tɛ jinkɔ min ye gendarmerie ɲɛmaaba ka instruction n'o kɔni ye danaya ye Baba Traoré ale fana ko ni journaliste Samu Mɛnkɔrɔ Jakite ma sunɔgɔ ale fana tɛ sunɔgɔ n'a ma saliya ale tɛ saliya a bɛ taama diɲɛ fan o fan kɔnɔ ka taa lakana baara la Lansana Tamba b'a kɔ a ka danama don a jigilamɔgɔ don a baarakɛɲɔgɔn don wa malidenw yɛrɛ fana jigi belebeleba don Mali gendarmerie bɛɛ lajɛlen b'a kɔ ala n'a ka baara kɛcogo ɲuman kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ tɔgɔntan kɔnɔ a ka bi bɔli don bɔ Jabate naamu ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko soir de Bamako o don soir de Bamako ko mercenaires wa walima terrorisme tuguni n'i ye ko in ta k'a lajɛ ko nin ye Niger sɔrɔdasi kɔrɔ dɔ gwɛlen ye min kɔni kununko ntɛnɛn ale yela Kayi pont de sanfɛla la a ka taa ni ka segin ani Kayi deuxième arrondissement commissariat ni ɲɔgɔn cɛ a ka taama misɛnnin o kɛla sabu ye maanifinw ka sigi a la n'i y'a ta k'a lajɛ maa kofɔlen yɛrɛ soldat de première classe Zakari Yakuba n'i y'a ta k'a lajɛ kokura min y'a ka numéro de matricule ye o ye 96 149 ye min n'a tun bɛ service bataillon de transport la ni a gwɛnna ka bɔ Niger sɔrɔdasilakaw fɛ kabi décembre kalo tile 10 san 2018 wa n'i ye ko in lajɛ maa kofɔlen e ko a kun tɛ Ivoirien ka bolo kan wa Nations Unies n'o ye ONUS ye o ka bolo kan waati minnu n'olu gɛlɛyara Côte d'Ivoire sigi la wa n'i y'a lajɛ maa bɛ siga maa kofɔlen na min ye fasiri kɛ b'a ka fɔ n'o ye Laya Jara ye k'a fɔ ko yalima ko nin ye mercenaire dɔ fana ye wa walima nin ye terroriste ye bawo hakilina minnu dun bɛ a la ani sigana minnu dala ni k'a sɛgɛrɛ k'a jira k'a fɔ maa kofɔlen a ka taa ni ka segin o de cayala senamisɛnya o cayala kojugu min ye Kayi pont ani Kayi commissariat de police deuxième arrondissement o furancɛ o ni ɲɔgɔn cɛ wa e ko k'a kun t'a fɛ ka mugu pɛrɛnta dɔ to Kayi pont in na wa ɲininkali de kutala ni ka ɲɛsin o hakilina ninnu ma maa kofɔlen ni finitigi kɔrɔ don maa dɔw kɔni y'a jira k'a fɔ k'a n'a hakili tɛ ɲɔgɔn bolo wa nka min ye maa hakili juru carilenw ye olu y'a jira k'a fɔ maa kofɔlen a ka minɛ a ka sɛgɛsɛgɛ a ka ɲininka bawo sɛbɛn dɔ kɔni bɔla ni ka bɔ ka bin Laya Jara ka fɔ la min ye u ka état major fɛ min y'a jira k'a fɔ ko min ye nin maa kofɔlen ye ko ordonnance min ne a bɛ a tala décembre kalo tile 9 san 2010 n'a bɛ statut du personnel militaire ko fɔ forces armées maliennes na a fɔ forces armées nigériennes na ni a kɔni loi numéro 2011 35 ni n'o tala octobre kalo tile 28 san 2021 ka taa se décret dɔ ma n'o ye décret numéro 94 101 PRN ni n'o bɛ MDN ni n'a tala juin kalo dɔ tile 23 san 1994 n'a bɛ règlement du service dans l'armée a b'o kofɔ wa n'i ye ko in bɛɛ lajɛlen lajɛ dɛ min ye Niger chef d'état major ye général des armées ale kɔni ye a jira k'a fɔ maa kofɔlen a gwɛnna ka bɔ ten
senni na k'a sabu k'a ka taabolo jugu ye taabolo dɔw b'a la minnu tɛ kunlagosiliya kofɔ wa n'o nana ye anw ka jamana kɔnɔna na maa kan k'a yɛrɛ ɲininka ko yalima mercenaire don wa walima terroriste don ɲininkali kɔni bɔn bɛ ka kɛ min ye anw ka polisilakaw ye min ye population ye o kɛlen kɔ ka maa ye ni k'a dɔdɔlima ni ka kunnafoni ta ka ɲɛsin an ka polisilakaw ma olu nana ni k'a tɛgɛ kɔni k'a k'u ye ka taa bila gendarmerie maaw ka bolo kan wa min ye gendarmerie maaw fana ye olu fana ka sɛgɛsɛgɛliw baalen k'u ma bila procureur ka bolo kan wa procureur min n'o ɲɛsin bɛ terroriste ka taabolo n'u ka tabiyaw bɛɛ lajɛlen ma waasa ɲininkaliw ta ka ta ni ka a sɛgɛrɛ maa kofɔlen n'o ye Zakari Yakuba ye ni Niger ka den don ni tenitigi kun don ni soldat de première classe don ko yalima a tun b'a la a tun b'a fɛ ka na waleya jumɛn de boloda Kayi commissariat du deuxième arrondissement ani Kayi pont ni ɲɔgɔn cɛ ɲininkali bɔn bɛ ka kɛ min ye anw ka finitigilakaw ye o kɔni kɛn bɛ ka kulekan bɔ ka ɲɛsin jamana den kelenna bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnyala min ye Kayi ye min ye jamanadenw ye n'i ye maa ye i sigan bɛ maa min na i ka ladɔnniyali kɛ ka ɲɛsin an ka faamaw ma ni fɛɛrɛ minnu ni dabali minnu kan ka tigɛ joona o taabolo ninnu bɛɛ lajɛlen o ka se ka don bɛrɛ la nka n'i ye ko in lajɛ maa caman de bɛ olu b'u da makun ka to adamadenya ba in kɔnɔna na n'a tiɲɛna waati min na ko ko n kun sigan bɛ karisa ma o b'a sɔrɔ a ko bɛɛ lajɛlen tiɲɛna ka ban nin ye sɛbɛn min n'an y'a sama ka bɔ histoire de Bamakɔ kɔnɔna na Laya Jara a ka fasiri don Laya Jara an b'ale fo Bakari Tarawele Kayima DND ne bɛ n tigɛ don ko kura Sulemani Kulubali Masa Solo nin y'ale ka sɛbɛnni ye Masa Solo ko Bakari Tarawele tigɛ di ɲɔgɔnma sɛbɛn dɔ kɛra Mali ani a dɛmɛba dɔw cɛ n'o ye société Marina Gold sɛbɛnnikɛla ko a ko direction nationale de géologie et des mines o de ye cakɛyɔrɔ ye an ka jamana in kɔnɔ minnu yamaralen bɛ ni ka an ka jamana dugujukɔrɔ nafolo ni ka hakɛ k'a dɔn a baara kɛcogo k'a dɔn malidenw bɛ se ka nafa ni tɔnɔ sɔrɔ cogo min na ni k'o bɛɛ lajɛlen dɔn sɛbɛnnikɛla ko a ko juma tɛmɛnen n'o bɛnna tukalo tile 12 a ko DNGM ale jabala la Bakari Tarawele tigɛ nɔ bila signature dɔ kɛra a kɛra jɛrɛjɛkulu fila ni ɲɔgɔn cɛ DNGM yɛrɛ ale ni société Marina Gold Bakari Tarawele a bɛ mun ni mun jamana ye Bakari Tarawele an ka dugujukɔrɔ nafolo a ka ca a nafolo minnu bɛ bɔ ka taa ni a ye maa ta hakɛya dɔn Bakari kun de bɛ ja sanfɛ ni k'a lajɛ sanu joli de bɔra bolola baarakɛlaw fɛ Bakari Tarawele ni ka dɔɔni fɔ ten nka sɛbɛnnikɛla ko kunfɛ baara o de bɛna ba an ka jamana in kɔnɔ sabu transition ɲɛmɔgɔ kan bɛ ka dabali ni fɛɛrɛ kura min sigi sen kan o de ye ko n'a bɛ kɛ a jate lakika o ka dɔn baara kana kɛ kunfɛ baara kɔnɔ tuguni a ka kɛ jɛlenya kɔnɔna la bɛɛ k'i ta sɔrɔ a la sɛbɛnnikɛla ko a ko DNGM ale ɲɛmaaba n'o ye Cheikh Fantamadi Ekita Bakari Tarawele ale kɔni ye tigɛnɔbila kɛ DNGM tɔgɔ la a ko n'i y'a lajɛ maa min fana ye tigɛnɔbila kɛ société Marina Gold tɔgɔ la Bakari Tarawele o ye Ismaïla Sibi ye ale fana ye o DG ye Bakari Tarawele ni cɛ fila o ɲɛma fila o kelen tigɛnɔbila la o kuma u y'u da don baara bɛna kɛ kɛcogo minnu na maa minnu bɛ yen n'u bɛ sanu bɔ bolo la Bakari Tarawele ba ye k'a fɔ o de dagosi ka bɔ fo ka dama tɛmɛ sɔsɔli kuma dɔ la hakilinaw y'a jira k'a fɔ bolola sanu bɔlen Bakari Tarawele ko ka ca kuma dɔ la ni usine ta ye sabu maa minnu b'o kɛ k'o de dagosi ka bɔ jamana in kɔnɔ nka a hakɛya o dɔɔnin tɛ Bakari Tarawele sanu minnu bɛ bɔ bolo la Bakari ni k'a dɔdɔlima ni k'a yele ka bɔ n'a ye ka taa jamana kɔfɛ ka certificat k'o da ka jamana tɔgɔ la k'a bɔ dogodogonin na k'a kɛ kɛnɛkan ta ye k'a baara kɛ tiɲɛ ale ni jɛlenya kɔnɔna la a ko nin tigɛnɔbila bɛ tali k'o de la sanu sanu n'o de bɛna bɔ Mali kɔnɔ bi ta tɛmɛnen kɔfɛ a dɔɔni a kuma Bakari a sanu a garamu ka dɔn walima a tɔni hakɛya o ka dɔn a ko min ye a karan hakɛya ye Bakari o fana ka dɔn a bɛ taa diɲɛ jamana mun na o fana ka dɔn a ko kun t'an ka jamana kɔnɔ kunun sɛbɛnnikɛla ko n'i y'a lajɛ kunu baara minnu tun bɛ yen o de ye zonzaniba ta ye kɔmɔ ye kɔmɔ maa bɔ zonzaniba bɛ boli k'i dogo sanu bɛ bɔ Mali dugukolo jukɔrɔ Mali ta ye sanu ye nka sanu bɛ bɔ maa ta yɔrɔ dɔn sanu bɛ bɔ certificat d'a kan a bɛ tunu maa ta tunu cogo dɔn o bɛ tunu cogo di ni dɔ tɛ janfa la sɛbɛnnikɛla ko janfa ale banna Mali kura ko o tile bɔra Bakari Tarawele jɛlenya o dugu jɛra Bakari Tarawele min ye ko ye k'a kɛ kɛnɛkisɛ jɛ kan o hakilina sabatira a ko janko maa min taara DNGM kɔnɔna la n'o ye Cheikh Fantamadi Keyita ye ale kɔni nɔgɔ bɔ kuma la a ko kɛrɛfɛdɛn min ye filanbere ye bɛsɛnkɔniya min ye sanu ye jamana de ta don n'a bɔra ka ban maa minnu bɛ n'olu b'a baara kɛ u bɛ bila u ka hakɛya kɔnɔna la sanu fana n'ale bɔra Bakari Tarawele a kan ka don bɛrɛ la cogo min na o baaraw fana bɛ kɛ jamana fɛ Bakari Tarawele jɛlenya kɔnɔna la ale ni sariyaden mun bɔra sanu baara la o kuma ko baara bɛɛ bɛ bila o minɛn kɔnɔna la a ko min ye dogodogonin ye Bakari Tarawele ko de banna jamana in kɔnɔ pentenkelew certificat Bakari ko de kɔni bɛ da sanu bɛɛ lajɛlen bɔtɔla kan k'a yira k'a fɔ ko nin ye Mali sanu ye a bɛ taa fo fini bɔ fo nɛrɛ bɔ Sulemani Kulubali ni ye ale ka sɛbɛnnen an ye min bɔ Kayima ND kɔnɔ Kayima ND an bɛ taa Jibi fan fɛ o bɛ bɛn
cɛ ka pib k'a ka feerefɛnw lakodɔn. Nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako. K'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegi bɛ aw ye. Cɛ ka pib. Wajawate ni ye tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko Mali Tribune Mali Tribune ni ye Geneviève Marie et Thérèse Condé ni ye a ka fasiri ye ni y'a ta k'a lajɛ a ko min ye sisa ko ye denmisɛn kunda e ko k'a a kɔlɔlɔ k'a tɛna dagosi tɛna bonya ka tɛmɛ hali sigariti kan wa ni y'a ta k'a lajɛ bi na ni bɔra an ka bɔlɔnkunw na ka taa se an ka bɔlɔnkɔnɔnaw ma ha ka ja dɔw yɛrɛ kɛn bɛ ka kɛnɛ dɔw labɛn waasa sisa a minbaw bɛna sigi cogo min na ni ka sisi kɛ k'u yɛrɛ kun tunu ni ye ko in ta k'a lajɛ ko sisa in ko a kɔni kɛn bɛ mɔdi ye min kɔni denmisɛnlakaw bɛɛ lajɛlen kɔni ɲɛsin bɛ a ma n'i y'a ta k'a lajɛ ko jurujan dɔ bɛ a la ka o kɔni o taara an bɛ baranin dɔ la min kɔni tasuma de bɛ bila o kuncɛ ma wa min ye suma min ka di ye i b'o o hakɛ o de san ni k'o kɛ bara in kuncɛ la waasa pugayi mana daminɛ o kɔni i sigilen de bɛ to ka yɛlɛ yɛrɛma ten n'i y'a ta k'a lajɛ min manifin bɛ yɛlɛ yɛrɛma ten gansan ni ma ɲɛnamini an na ji minnu ɲininka o ko la ni ma ɲɛnamini i bɛ kontan yɛrɛ ma min ye sisa ye sisa kɔni ko san damadɔ nataw la ni janto ma kɛ e ko denmisɛnlaka maa o maa bɛ yen n'o kɛn bɛ ka sisa matarafa fogofogo dimi a bɛ taa n'a caman ye dugukolo jukɔrɔ koyi bawo n'i y'a lajɛ min ye sisa ye a dagosi n'a kɔlɔlɔ ko a ka bon kosɛbɛ bawo min ye anw ka a fɔ jamana minnu bɛ yen n'o ye larabu jamanaw ye i n'a fɔ Marɔku ka taa se jamana wɛrɛw ma ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni sisa lakodɔnna yen de ka anw ka denmisɛnlakaw caman bɛ yen minnu bɛ yen n'olu bɛ taa fɛn ninnu san e k'u caman tɛ bɔ n'a ye Togo yan fan fɛ ka don jamana kɔnɔna na wa n'i y'a lajɛ min ye fasiri kɛbaa ye n'o ye Geneviève Marie et Thérèse Condé ye a ko a sera maa dɔw ma ni ka ɲininkali kɛ o maa ninnu o dɔ bɛ tali kɛ denmisɛn biyɛnkɛnɛ dɔw kan minnu kɔni y'a jira k'a fɔ maa fɔlɔ o y'a jira k'a fɔ k'ale bɛ sisa kan ka min k'a bɛ ɲini ka san 5 bɔ ko wa ko n'ale y'a mili kɔni daminɛ k'a b'a to tɔɔrɔ minnu ni gɛlɛya minnu b'ale kunkolo la aw bɛɛ lajɛlen de bɛ taa ko wa ko n'i y'a ta k'a lajɛ i ɲinɛ i ka susi kɔ dɔrɔgu b'i ɲinɛ pewu nka hɛrɛ damadɔ don dɛ i y'a bila da min na i bɛ tila k'a ta o da la lamɛnbagaw ka hakɛ to la kibaru min ye sisa ye wa k'a f'u ye ko fɛn min don a sɔngɔ ka ca koyi k'a minɛ sefɔ wari ba 2 ka taa se ba 40 ma 10 000 à 200 000 francs CFA sisa ninnu bɛ san o de la bari u bɛ ɲɔgɔn ye n'i y'a ta k'a lajɛ e t'u sigilen ka sisi kɛ k'u yɛrɛ kun tunu wa i b'a dɔn min kɛlen don k'an yɛrɛ tɔ n ja tɔ siran an ka npogotigi cana jaw mena o kana ko ma mena n'a b'a f'i ye Bɔjabate tɛmɛni ye maa fɔlɔ min n'o ɲininkana i n'a fɔ n da tun la cogo min na o ko nin y'a san 5 ye ale kɔni b'a kan a b'a kan tɛ pugayi min ye k'a minɛ ba 2 ka taa se ba 40 ma sisan ko a bɛ feere o la n'i y'a san i bɛna sigi ni ka sisi kɛ k'i sigilen kuntunu o tɛmɛlen kɔ ka bɔ yen i b'a ye k'a fɔ a ko ale yɛrɛ somɔgɔw t'a fɛ koyi ko nka ko n'ale y'a min a b'ale nikun de lafiya ale kɔni dɛsɛ bɛ k'a bila ko nka ko kɔsa in na ale yɛrɛ kɔni kɛn bɛ k'a jateminɛ min ye sisa ye n'a ma bila a bɛna dadigi kɛ a ka kɛnɛya na a bɛ dadigi kɛ a ka adamadenya la wa ko a kɔni b'a la ka fɛɛrɛ sugu bɛɛ lajɛlen tigɛ waasa komi i n'a fɔ fɛn ninnu tɛ se ka bila tile kelen n'i mɛnna a kan a kɔni ko a n'a bila waati tuma ni tuma fo ka n'a kɛ bilali pedenkelenw yɛrɛ ye o fana bɔlen koyi fasiri kɛ b'a sela maa 2nan min ma o y'an balaka dɔ ye étudianti san 21 ale sigiyɔrɔ bɛn bɛ hippodrome ma ale kɔni y'a jira k'a fɔ ale ka koba tɛ ten fo ka tuma ni tuma ale bɛ to k'i yɛrɛ nisɔndiya n'a ye bawo min ye sisa ye ko n'i y'a min k'a minɛ ba 1 ka taa se ba 2 ma ale kɔni ale b'o baraw de san wa n'i ye sisa in kɔni ko n'i y'a mini daminɛ a kɔni a bɛ maanifin nikun de se wa a bɛ nikun ni k'a lafiya wa min ye taabolo caman kɔni ye ani haminaw na k'a b'o caman ta ni ka bɔ i kan n'i y'an balaka lɔkɔliden nin ye koyi an balaka dɔ don san 21 ale sigiyɔrɔ bɛn bɛ hippodrome ma min kɔni quartier golfu denmisɛnninjɛkulu dɔw fana bɛ yen n'o ye lɔkɔlidenw ye olu fana ɲininkana olu y'a jira k'a fɔ nin ko in kɔni n'i ko k'i bɛ nin ko in dabila faso maliba kɔnɔna na k'i na gɛlɛyaba kɛ ko bawo min ye denmisɛnninkaw ye ko caman kɔni k'olu kɔni deli b'a la ko nka ko n'i y'a min n'i delilen tɛ a la a min ko fɔlɔ a bɛ kunkolodimi s'i ma min ye ɲɛnamini ye i sigilen de dugukolo bɛ to ka munumunu ɲɛkɔrɔ wa n'i y'a lajɛ min ye sisa ye dɔgɔtɔrɔw olu kɔni y'a jira k'a fɔ maa o maa bɛ yen k'e ka baara ye nin fɛn in min ye i kɔrɔtɔla kɔni i ni fogofogodimi aw na ɲɔgɔn ye min ye sisa ye fɛn min n'a
n'a bɛ dankari kɛ maanifin ka adamadenya la a bɛ dankari kɛ i ka taabolo caman na wa n'i y'a lajɛ da kɔnɔna ka taa se nɛ ma farensiw ani larensiw o bɛɛ tɛ kan wo in kɔnɔna ye wa nin bɛɛ lajɛlen kɔni sisan n'a kɔni k'a bɛ fɛrɛ ma a bɛ nin bɛɛ lajɛlen de halaki min ye cancer ye ka taa i fogo k'a ta tiɲɛ f'i kɔnɔbara kɔnɔna na sisan ka baara ye o ye min ye dɔgɔtɔrɔ Yvette Kulubali ye ale ye médecin généraliste ye ale kɔni ye dama sonyani ka nin kɔrɔfɔ fɔ a ko k'a bɛ ladilikan min ta ka di denmisɛnninlakaw ma ani maa o maa bɛ yen k'olu ka baara kɔni ye sisan min ye n'aw m'a bila don n'a nataw kɔnɔna na aw na fura don aw yɛrɛ la furakɛli sira fɛ a fɔ aw na wari don aw yɛrɛ la furakɛli sira fɛ min kɔni n'a dagosi bɛ bonya kosɛbɛ nin kun ye sɛbɛn min n'a y'a sama ka bɔ Mali tribune kɔnɔna na Geneviève Marie Thérèse Condé baraminɛkalanden don ale ka fasiri Baba Tarawele fɔlɔ video club bɛ cogo min na sisan fɛnɛ shisha club de bɛ yen ka taburunu sigi ka baranu sigi bugotigi canajaw i t'a dɔn i bɛ min ta ka min to u bɛ k'a sama sisi bɛ bɔ kulodingɛ 2 ɲɛdingɛ 2 ani nu ye ta yɔrɔ ye wa n b'a mɛn de i kɔni bɛ nɔn excitant la nɔgɔmani ni y'o fɔ n bɛ dɔw la parce que dumuni kɔni bɛ fan o fan fɛ e bɛ taa ye nka nin n'a ɲɔgɔn non i tɛ taa ye o ye te n tɛ te min n tɛ cigarette min maa tɛ shisha ko kuma fɔ o tigi ye nka minnu bɛ taa kɛ dɛ u bɛ n'a fɔ an ye de shisha usine ja o ka dingɛ tigɛ k'a don a kɔnɔ anw ka foyi n'an m'a to yen fɛn ɲuman tɛ dɛ a tɛ fɔ mɔgɔninfin ma ko to yen a tɛ fɔ mɔgɔtigi ma ko sogo to yen nka n'i y'a fɔtɔ la k'i ka fɛn mun to yen dɛ o de tɛ fɛn ɲuman ye siga t'o la o Tarawele ne bɛ n tigɛ don joona le sursaut sɛbɛnnikɛla n'o ye Adama Tunkara ye Adama Tunkara a ko an bɛ samiya kɔnɔna mun na Baba Tarawele min ye projet hivernage tour ye a ko mouvement an b'i kɔ Baba Tarawele u wulila u deliko la sɛbɛnnikɛla ko a ko ye ko o ye fɔko ye a ko n'i ye jateminɛ kɛ samiya n'ale jɔra an ka dugu dɔ de bɛ fara a nɔgɔ kan sabu min kɔni nin waati kɛrɛnkɛrɛnnen mun ye Baba Tarawele mana bɔ Bamakɔ bɔlon furancɛ fɛn fɛn fɛ i bɛ taa nɔgɔ de dasilen sɔrɔ yen Baba et pourtant a dun bɛ ka cɛko ye mun na a tɛ ka tunu min ye anw yɛrɛ ka kɛwale jugu kuma dɔ la o de ka ca kɔnɔ fo an ka fasoden ɲumanya hakilina k'o sabati mouvement an b'i kɔ maa min ka hakilina don o de ye madame Fatumata Ɲano bɛɛ ko ma ko Batuli Baba Tarawele ale de kɔni ye ŋaniya dɔ siri ni ka mouvement dɔ k'o bila sen kan n'o ye politique mouvement ye hakilina k'olu ta ka dugudenw sɛgɛrɛ dugudenw yɛrɛ jɔyɔrɔ ye mun ye dugudenw kan ka mun de ta k'u yɛrɛ sɛgɛrɛ jamana fasoden ɲumanya baara a bɛ kɛ ni taabolo jumɛn ye Baba Tarawele an bɛɛ lajɛlen kan k'an sigi k'an bolo fila dan sen kan wa a ko kalasha a ko maa ma k'e ye jamana den ye jamana mago b'i la i ka kɛwale ye min ye i kana to kɛbaliya la Baba Tarawele min ye ale ka mouvement min kɔni ye wulikajɔ ye ka se ka bɛɛ lajɛlen jɔyɔrɔ yiri la a yɛrɛ fɛnɛ seko n'a damayira ye min ye Baba Tarawele k'o fɛnɛ ta ni ka dugudenw sɛgɛrɛ a ko Bamakɔ commune kɔnɔnaw la u y'a lajɛ samiya kɔnɔna n'o ye mois de juin tɛmɛnen min ye sanuya minɛ ye k'o tila min kɔni ye denmisɛnnin galabu duman dɔw ni ɲɔgɔn cɛ Baba Tarawele u k'u hakili to sigida la sabu sigida ye bɛɛ da ye foroba don an bɛɛ jɛ don a kana kɛ fɛn nɔgɔlen ye Baba Tarawele an ka to k'an kɔfila la min ye ŋaniya ɲumantigiw ye an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka sigili an k'o dabila an k'a dɔn k'a fɔ jamana n'a jɔra a bɛ jɔ an bɛɛ ye nka n'a a tiɲɛna a bɛ tiɲɛ an bɛɛ ye o cogoya kelen na Baba Tarawele min ye dugu ɲɛmaw ye a y'olu da don a la k'olu la kuma ɲɔgɔnya min y'an ka laadatigiw ye ka taa bila maires la Baba Tarawele nin bɛɛ lajɛlen da donna a ko la a ko ɲumanya baara min n'o de b'u bolo n'o ye mouvement an b'i kɔ ye Baba Tarawele ye min kɛ o la k'o ye ɲɛdimi ye kɔnɔdimi tɛ a ko maa minnu bɔr'u sigiyɔrɔ la kɛlɛ ɲɛsiran kama ka na an ka faaba kɔnɔna la olu ye dumuni sɔrɔ u ye fini sɔrɔ u ye furakɛliw sɔrɔ Baba Tarawele min ye fɔ ka bɛn ye k'o don kɛlɛɲɔgɔnw ni ɲɔgɔn cɛ a ko min ye Mali ngara belebele 2 tun bɛ yen Baba Tarawele u bɛ san joli de bɔ u tɛ ji kɛ ɲɔgɔn tigɛ n'o ye Kanja Kuyate Ami Koyita o tuma min ye mouvement an b'i kɔ ye k'a y'u lasigi kɛnɛ kelen kan san joli o datigɛnda la ni k'o ban pewu k'u tigɛ di ɲɔgɔn ma ka yafa ɲini ɲɔgɔn fɛ maakɔrɔba filɛ u ka fo Baba Tarawele nafa tɛ kɛlɛ la a ko Mali mago tɛ kɛlɛ la an bɛ don min na ko bi a ko mouvement an b'i kɔ a ye nin min kɛ a y'a ka kɛta kɛ Baba Tarawele ni ka kɛlɛ ka dala sa Baba Tarawele kɛlɛ min bɛ Mali kan hali tuma o kɛn bɛ k'an labɔ an kana dɔwɛrɛ ko ka far'o kan tuguni min ye sanuya baara ye Baba Tarawele i k'a dɔn la k'a fɔ fossé minnu bɛ an ka sigida kɔnɔ o bɛɛ lajɛlen sɔnsɔnnen bɛ min ye kɔdingɛ belebelebaw ye u sɔnsɔnnen bɛ n'an ka sokɔnɔ ɲɛmaw ye o tuma maa minnu kɛ n'olu ka baara ɲamancɛ ye olu kan k'a cɛ ni hakilina mun ye n'o dɛsɛ bɛ ka kɛ Baba Tarawele u y'u da don nin bɛɛ lajɛlen la n'i y'a lajɛ a ko a ye ŋɔni belebeleba dɔ bɔ Bamakɔkaw sen na Bakari n'o de Medinakɔrɔ ɲamantonba ye n'o ye Kilimanjaro ka ɲɛsin Stade Modibo Keita ma ko Batuli y'a bɛɛ cɛ ka ban sɛbɛnnikɛla ko goudron kun dunna ka ban yɛrɛ ka goudron dun ɲama tun bɛ ka kunda Kulubasira de kan sisan
o tɛ ɲuman ye dɛ non baara in ɲɛna Bɔkɔ Tarawele sɛbɛnnikɛla ko a ko Kilimanjaro ɲamanton n'i b'a sanfɛ bɛ Bamakɔ fan bɛɛ lajɛlen ye stade omnisport Modibo Keita k'i to ntolanci la Bɔkɔ Tarawele i ɲɛ bɛ ɲamanton la musow ka taa bila min ye denmisɛnw la o kɛmɛ olu dahirimɛ ɲiniyɔrɔ ye min ye o ɲamanton ye k'a kɛra sogokan ye koyi sabu n'i taar'i jɔ k'a lajɛ bi i tɛ foyi ye i tɛ foyi ye ni kɛnɛjɛ tɛ a ko ala ni dɔ sababu n'o ye Fatumata Batuli Ɲani ye mouvement an b'i kɔ Bɔkɔ Tarawele k'a cɛ k'a ban pewu ka yɔrɔ furan don min na o don ka tila ka min ye conseiller k'a kɛ kɛnɛ kɔnɔ k'a yira k'a fɔ plus jamais ça au Mali a ɲɔgɔnna wɛrɛ kana kɛ bilen min ye sɛbɛnnikɛla ka fɔ ye a ko a dɔgɔmuso n'o ye Binta Ɲani ye ale kɔni y'a yira k'a fɔ nin y'olu ka hakilina ye Bɔkɔ Tarawele ko ɲɛnama t'olu bolo nka kunkurunin mun b'olu bolo n'o ye fasoden ɲumanya hakilina ye an kana sigi ka ko bɛɛ lajɛlen to kalafili ko kan kalafili waatiw ma se ni ka wuli ka don maaw kan dununi bala te ni sugaro ye Bɔkɔ Tarawele fasoden ɲumanya baara min kan ka kɛ dugudenw ka danaya ta ka den kan o k'i ka hakilina dɔn Bɔkɔ Tarawele ko de kan ka kɛ maliden bɛɛ lajɛlen ka baara ye wa ko nin ye olu wulilen k'u jɔ sa dɛ Bɔkɔ Tarawele fɛn mun b'olu lasegin kɔfɛ o tuma o ye ala man kisila fo fari fa u dun b'a dɔn fari tɛna fa sɛbɛnnikɛla ka fɔ ye u ka baara o baara n'u bɛ k'a kɛ Bɔkɔ Tarawele ko ni dugudenw ni da b'a ko la jamana k'a dɛmɛ a ka baara la jamana kan ka baara minnu kɛ ni jamana dɛsɛ bɛ k'a kɛ o tuma olu b'a kɛ jamana tɔgɔ la dugudenw kan ka fɛn minnu kɛ n'u dɛsɛ bɛ k'a kɛ u b'a kɛ dugudenw tɔgɔ la nka k'a bɛɛ bɛ bila minɛn jumɛn kɔnɔ o de ye fasoden ɲumanya minɛn ye an bɛɛ ko hakilina ta an k'an tigɛ di ɲɔgɔn ma Mali a tɛ tunɔma da kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ le sursaut kɔnɔ Adama Tunkara ale ka sɛbɛnni don Adama Tunkara ka fara Sirso maaw kan wajaba taa mu bɛɛ lajɛlen fo e ko an tɛ ji ni min o bɛ bɛn an bɛ taa jibi fan fɛ o bɛ bɛn Bɔkɔ Tarawele n balan tɔgɔ bɛ di Bɔjabate ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko Mali Info Mali Info bamananden nin ye a ka fasiri ye e ko min ye commissariat du 9e arrondissement ye o ma tɛgɛ da ŋanamu maa don o kuncɛ la wa n'i y'a ta k'a lajɛ nin maa ninnu u lakodɔn bɛ n'u ka bamanciya wale ye yɔrɔ kofɔlen in na n'i y'a lajɛ min ye samaya kɔnɔna ye o ye bamanciya wale ye u ye a fari da yen de bawo kɔsada in na n'a ma ɲɛ k'a fɔ an bɛ samiyɛ na wele kan bɔlen kɔ anw ka maakɔrɔ ni fɛ ka ɲɛsin denmisɛnninlaka minnu n'olu bɛ faaba kɔnɔna na yan u ka taa sɛnɛw na u ka t'u dɛmɛ foro baaraw la i b'a ye a caman bɛ bibi in na ni min tɛ damanda la e ko o n'an tɛ kɛ moto taxi bolila ye wa o caman fana bɛ yen u yɛrɛ ka moto o y'u ta ye wa n'i ye ni maa ninnu ta k'a lajɛ u segintɔ la i b'a ye k'a fɔ station yara min n'o filɛ nin samaya sira kan ni moto kuratigi fila olu kɔni nana ka na u jɔ k'u bɛ taji de ta min kɔni senfɛ sa ni maa kunda ninnu n'o ye ni binganikɛla ninnu ye u ye ni maa ninnu ni ka u dɔdɔlima baara ninnu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen bɔla ka kɛ araba tɛmɛlen ka bɛn juillet kalo tile 13 ma san 2022 min ye nɛgɛ kanɲɛ 10 tɛmɛlen kɔ ni sanga 30 ye i b'a ye k'a fɔ min ye mototigi fɔlɔ ye o de ye Segu Sangare ye a si bɛ san 38 la filanan o ye Sulemani ye Sulemani ani Seku e ko olu fila de kɔni jɛla ni ka sira ye ni k'a kɛ sira kɛ kelen ye waasa u na segin ka taa togoda la o segili senfɛ sa i b'a ye k'a fɔ u nalen se Samaya station yara min bɛ yen k'u na taji dɔ kɛ u ka bolimafɛnw kɔnɔna na min ye nin banban benganikɛla ninnu ye olu ye maa ninnu ni k'u jateminɛ u kɛlen kɔ ka taji ta e ko u ma tugu u nɔfɛ sa ni k'a jirula k'a fɔ k'u jɔ wa waasa moto kuratigi fila ninnu k'a dɔn ko nin benganikɛla ninnu b'u sɛbɛ ma u ye kunkanw de tigɛ sanfɛ n'aw ma jɔ sisan an bɛ kisɛ k'aw la nin maa kofɔlen ninnu kelen kɔni bɛ o ja tigɛ kojugu e ko o ma moto fili ni ka tile sama ka bɔ moto la ka taa n'a yɛrɛ wa o de ye Seku ye wa min ye Sulemani ye Sulemani ale kɔni ma sɔn k'a ka moto bila koyi bawo min ye Sulemani ka moto ye moto ninnu fila bɛɛ tun ye kura ye Sulemani ta gɛlɛyala ma a ma sɔn k'a ka moto fili u ye kisɛ dɔ kɔni kɛ Sulemani farikolo la n'i y'a lajɛ kisɛ kelen kɔ Sulemani na e ko Sulemani ma bin wa a bilen kɔ u nana ni ka a ka moto ni k'a minɛ ni ka taa n'a ye kɔrɔfɔ bɔ ka bin 9e arrondissement maaw tulo kan i b'a ye k'a fɔ min ye commissaire Dawuda Jara ale kɔni n'a ka cɛdenw u ye fɛɛrɛw boloda a ye kulu fila sigi sen kan kulu fɔlɔ olu ka sɛgɛsɛgɛli boloda Samaya Sɛbɛnnikɔrɔ sira o furancɛ kɔnɔna na filanan min ye mugukan ninnu wulila yɔrɔ min na o ka taa yen kɔ ni ka taa yen Larawe wa min ye chef BR n'o ye lieutenant Madi Bagayogo ye e ko n'a ka cɛdenw u ye nɔbɔ ko la koyi bawo min y'u ka sɛgɛsɛgɛliw ye o kɔni u ye maa ninnu u kɛlen kɔ k'u ka janw da e ko u ma u
u sɔrɔ k'u tɛgɛ da u kan wa u y'u sɔrɔ waati min na ni maa fila ninnu y'a jira k'a fɔ ko min ye olu ka marifa min tun b'u bolo n'o ye pistolet automatique amélioré 12 coups k'u y'a sɔrɔ maa dɔ de bolo n'o kun kɛn bɛ k'a louer olu ma o loueli senfɛ min senfɛ sa wulikajɔ kɔni t'a la ni k'o maa kofɔlen ni ka o sɛgɛrɛ o datulen o maa in na k'a fɔ ko de marifa in louer u ma ko ni finitigilaka ninnu wulila ni ka o maa ye ni k'a sɛgɛrɛ a jabala la wa a kun labɛn bɛ min ye pistolet 12 coups in ye k'a bɛ n'o de falen ka marifa louer ka bɔ 12 coups la ni k'a kɛ 15 coups ye ale kɔni dayirimɛ o bɛ marifa loueli la e kɛn tɛ magasin d'armement ye e tɛ commissaire ye e bɛ taa marifa louer ka taa kun ni ma kalabanjiya ni ye ko in ta k'a lajɛ min ye commissaire du 9e arrondissement ye a n'a ka chef de BR n'o ye lieutenant Madi Bagayogo ye o n'a ka cɛdenw olu kɔni ye baara in zolen da samaya ani sɛbɛnnikɔrɔ furancɛ la maa kofɔlen e ko u yɛrɛ ka don sabaraw dɛ o kɛla sabu ye ni k'u minɛ bawo u ye mugu ci moto kuratigi ninnu na yɔrɔ min na min ye station yara vigile min tun bɛ n'o ye labagardi ye o kɔni ye ko in sɛbɛn seereya ni k'a sɛbɛntiya ale ko nin bɛnkani wale daminɛlen ale ka marifa min b'a bolo n'o ye arme conventionnel ye ale y'o bɔ ni ka kunkanw tigɛ waasa o bɛ se ka ni maa fila ninnu ka moto t'u bolo cogo min na ko nka ko o wulikajɔ ko o ma fɛn ɲɛ a la koyi o ma se ka fɛn bɔ a la wa o senfɛ i b'a ye k'a fɔ n'a ma ye k'a fɔ moto darakila ka bɔ maa fila in bolo u kɔni u ka moto e ko a ma lasegin u ma wa bawo min ye commissaire Jarakɛ ye ka taa se a ka chef BR Madi Bagayogo ma olu kɔni ka wulikajɔ sabula moto fila in a ma se ka taa ni bamajilaka ninnu fɛ wa n'i y'a lajɛ kokura maa min kɔni kun bɛ n'o ye marifa ni ka a louer ni benganikɛla ninnu kan a kɛla sabu ye ni ka tɛgɛ da maa caman kuncɛ fana na bawo maa wɛrɛ tun bɛ n'o ye maa sabanan ye min kɔni n'o bɛ janfa jugu la ninnu bɛɛ lajɛlen commissaire du 9e arrondissement o ni a ka commissaire n'a ka maaw o ye nin bɛɛ lajɛlen kɔni tɛgɛ kɔni kɛ a ku ye bibi na o kɔni o bila bɛ o commissaire ka bolo kan olu fana mana tilu ka baara la o n'a bila kiiri tigilamɔgɔw ka bolo kan maa bɛ se k'a fɔ min ye 9e arrondissement commissaire ye ka taa se a ka chef BR ma n'o ye Madi Bagayogo ye u bɛ wuli ka jɔ la. A n'a ka adjoint ka adjoint Kompol Boubacar Doumbia. Doumbia. Awɔ. N ka fara kan. Kompol Boubacar Doumbia. Kosɛbɛ. O de tɛ Jarakɛ ka adjoint ye. Awɔ. Ah ok. Min nin kun ye sɛbɛn bɔlen waati an ye min n'a y'a sama ka bɔ Mali info kɔnɔna na bamananden a ka fasiri. Bɔkari Tarawele ne bɛ tigɛ don joona joona a ko kabako fadunu y'a fa farankaba Bɔkari Tarawele min ye an ka faba ye a ko n'i y'a ta caw i b'a bila caw siga t'o la a ko Bamanciw ka Bamancia wale Bɔkari Tarawele ka dugu jɛ ka su ko ayiwa k'i m'o mɛn yɔrɔ dɔ la a ka gɛlɛn kosɛbɛ a ko jɔn ni jɔn de ye ni Bamancia wale kɛbaaw ye ɲɛma dɛ a ko dunanw tɛ min ye ka wolo ka mɔ dugu kɔnɔ dugu denw do u ye hakilina jugu de ta maa minnu ban bɛ sɛbɛn ma maa minnu ban bɛ dɔ kɛ mɔ kabila kɔnɔ Bɔkari Tarawele maa minnu ye sɛbɛkɛlaw ye maa minnu ye cɛsirikɛlaw ye olu wɔsi olu halala ni ka taa bin olu kan k'u ningɛnɛ karaba walima ka ta ka tɛmɛ n'u yɛrɛ ye nka a ko Mali lakanabaaw u tɛ timinangoya u tɛ saliyabada maa o maa ne de kɛra sirakolon taamaba ye n'i kɔni m'a dabila ka segin kɔ a mɛn o mɛn don dɔ tigɛ bɛ da i kan siga t'o la sɛbɛnnikɛla ko n'o ye Yusufu Konate ye a ko waleya fila kɛra an ka jamana kɔnɔ Bɔkari Tarawele a bɛ maanifin kamana gan fo ka dama tɛmɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko nin utukalo n'a bɛnna tarata tɛmɛnen ma o tile 9 a ko bɛɛ lajɛlen ɲɛ boselen ɲɛna i b'a fɔ ko filimu min ye action filimu ye dɛ Bɔkari Tarawele o kɛcogo dɛ nin kɛra bɛɛ lajɛlen sigilen ɲɛna ko tiɲɛ tɛ sɛbɛnnikɛla ko min ye boutique 1000 merveilles ACI kɔnɔna la Amidalayi a ko min ye mobilitigi dɔ ye jagokɛla don a bɔra a ka mobili kɔnɔ ni ka taa seli lakasara seli tɛmɛnen kɔfɛ Bɔkari Tarawele a nana a ka mobili ta Bɔkari Tarawele k'a bɛ tɛmɛ n'a yɛrɛ ye min ye denmisɛnnin 4 ye maa 2 bɛ moto la kelen Bɔkari Tarawele o ye moto Jakarta ye moto dɔ in o ye moto taxi ye Bɔkari Tarawele o sina ka na ten haba ni ka na moto k'a jɔ dɔrɔn ni ka sin ka marifa bɔ kun mobili kɔni a vitiri kɔfɛ vitiri dɛ ka sin k'o ci pow maa minnu jɔlen bɛ bɛɛ lajɛlen bɛ k'a layɛ ko filimu u ye kɔfɛ vitiri ci tuma min na Bɔkari Tarawele min ye jago carton dɔ tun bɛ yen u sina k'o carton k'o sama ka bɔ dɛ nafolomugu de tun b'o kɔnɔ CFA wari 100 ani 20 o ma nafolo in kofɔ m'u ye wa ɲininkali gɛlɛn walima nafolo in taara ta waati min na o tun b'a kalama wa ɲininkali gɛlɛn Bɔkari Tarawele sɛbɛnnikɛla ko n'o ye Yusufu Konate ye u filɛ nin ye ka CFA wari 100 ni 20 o bɛɛ carton kɔnɔ ka carton sama ka bɔ mobili vitiri cilen kɔfɛ ni k'a sama ka taa n'u yɛrɛ ye o tuma f'u b'u dankɔrɔba tɔgɔma
i b'a fɔ ko ntana bɛ ka kɛ donsokɛ kun dɛ a b'a yoso yasa cogo min na f'u b'o kɛ ten hali u tɛ ka siran bon Traoré sɛbɛnnikɛla k'u tununa n'i y'a jateminɛ tugunu dɔ kɛra min ye Banaba sira la kunun a ko min ye Banabakaw ye bon Traoré maa caman de tun dalen bɛ ɲɔgɔn kan u bɛ ka taa Banaba kunun sɔgɔmada fɛ Bamancu de filɛ nin ka maaw lajɔ o tuma a kɛra maa minnu fana ɲɛna olu ko k'i b'a fɔ ko filimu sabu nin ye dɔw siɲɛ fɔlɔ ka nin waleya cɛjugu ye u sinna ka bɔ ni kalasini ka Mali yɛlɛma ten dɔrɔn k'a kɛ Ameriki ka bɔ ni kalasini ye tu kɔnɔ ko para ka se ka tasuma minɛ gitɔrɔn kan ayi ne kun kan kɔni tigɛ kɔni i b'i jɔ dɛ Maliyɛn i bɛ mobili de tu a kɔ sen t'a minɛ o kɔnɔma ko kelen i b'o kɛ bon Traoré mobili ni moto minnu kun dadalen bɛ ɲɔgɔn kan bon Traoré bɛɛ lajɛlen sinna k'i jɔ yɔrɔnin kelen u ye maaw mɔmɔ téléphone portable nafolo mugu k'u taara ni min ye kunun sɔgɔmada Banaba sira kan a bɛ taa CFA miliyɔn 10 bɔɲɔngo la u y'a minɛ dɔrɔn u tunna tu kɔnɔ nin tɛ ko ye nin tɛ ko ye dɛ sɛbɛnnikɛla ko bon Traoré ni jateminɛ kɛ hali bi min ye Buguni sira fana ye u ye hali bi min ye Buguni sira ye k'a daminɛ mobili personnel la ka taa bila kariw la u y'olu fana da u disi kan téléphone bɛ maaw ma kun wari valise k'a bɛɛ cɛci k'a lajɛ u ye fɛn o fɛn sɔrɔ ko nafamafɛn don u taara n'o bɛɛ fana ye nin binganin ko in a bɛ ka juguya dɛ nka m'a dɔn k'a fɔ an ka kɛlɛkɛcɛw ye maa minnu ye maa o maa n'i ma sabali bingali la walahi i b'i ta de kɛ i bɛ minɛ don dɔ o tɛ se ka f'i ye bon Traoré sɛbɛnnikɛla ko ni bingali wale minnu kɛra u bɛɛ lajɛlen kɔni tunna min kɔni ye kɛlɛkɛcɛw ye danaya ta bɛ k'a da u kan k'a daminɛ polisiw gendarmew la bon Traoré olu minnu bɛ lakana baara sabatili la jamana kɔnɔ ka fara min y'an ka lakana baarakɛbaa wɛrɛw kan a ko min kɔni n'o ye Yusufu Konate ye a ko maa o maa ko de bɛ ka cɛnni ta ka malidenw sɛgɛrɛ bon Traoré ko dɔwɛrɛ tɛ dɛ maa minnu bɛ k'u kɛmɛ ka fasoden juguya hakilina ta o tuma f'u ka segin u kɔ de n'i ye fasoden juguya hakilina ta i tɛ ɲuman kɛ ka ɲɛsin kabila ma i tɛ ɲuman kɛ ka ɲɛsin jamana ma bon Traoré maa minnu bɛ fasoden ɲumanya hakilina la abada k'olu tɛ sɔn ka tɔɔrɔ ta k'a lase u mɔgɔninfin ɲɔgɔn ma o tuma k'u k'a lajɛ i ye minfɛn ko kuma min fɔ nin bɛɛ ye minfɛn kɔlɔlɔ de ye a dɔw ta tɛ minfɛn ye dɛ minfɛn jugu mina bon Traoré a bɛ kɛbali de kɛ Bɔ Jabate a dɔw hakili la kana siga o fana tiɲɛ ye walejugukɛla o t'a bɛɛ tɛ minfɛn ko ye dɛ n'a ma dabila minfɛn bɛ se k'i jala gɛlɛya ko kɛli la n'o tɛ a b'a sɔrɔ a ŋaniya b'i kɔrɔ kan n'a ma dabila a ko bɛ taa dan tɛnɛ na ayiwa bon Traoré ko n'i ye Banaba sira lajɛ dɔgɔjɔlaw karidonyaw fɛ olu de ka tɛmɛtɛmɛni ka ca a ko kari caman bɛ yen min ye dɔgɔjɔlaw ye u ka nafolo mugu bɛ bɔ kun dɔgɔjɔ sira kɔnɔna la a ko Banaba sira ni an ka finitigilakaw n'u ma kɔfilɛ k'a la ka bɔ Kulukoro ka taa Banaba k'a kan bɛ Bamancu ka taa ɲini yɔrɔ ye dɛ o ka dabila kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ Soir de Bamako kɔnɔ a ka bi bɔli don Soir de Bamako ka fara fasɛrɛjɛkulu kan Bɔ Jabate an b'u bɛɛ lajɛlen fo hakili la sɛbɛnfura min n'o kun sugantila ɲɛmaayaso fɛ ka di anw ma o minɛn sanni na yan nin y'o minɛn sanni ye bon Traoré ni minɛn sanni na dɔwɛrɛ t'an bolo de ye barikada ye o tuma k'a lase lamɛnnikɛlaw bɛɛ lajɛlen ma o tuma n'i ye bolodongo nɛn ye bolodongo ni ɲɔgɔn cɛ mɔgɔ de n'a tɛ tulu nɔfɛ a bɛ kɔ a nɔfɛ waati ani waati